Filanu wara dunga jakule masebele bolo. Ɲamakɔrɔ filanu wara dunga. Filɛlikɛlaw, a ye tɛgɛrɛ fɔ nin ye kɛnɛ den fa dunga ye. Zumana ni Moribo n'o dunga ye, tɛgɛrɛ. Seliba dun jina dunga jakule masebele bolo. Tɛgɛrɛ, tɛgɛrɛ. Wara dunga. Kɛnɛ den fa n'o dunga ye, tɛgɛrɛ. Fɔlɔ. Dunga wara dunga. Gabi dun wara dunga jakule masebele bolo. Filanu wara nabara. Zumana Fɔnba ani Moribo Fɔnba, Ɲamakɔrɔ filani n'o dunga ye. An ka kɛnɛ den fa, tɛgɛrɛ. Ɲamakɔrɔ filanu jina dunga. Filanu wara dunga jakule masebele bolo. Dunga wara dunga. Tɛgɛrɛ, tɛgɛrɛ. An ka kɛnɛ den fa n'o dunga ye, tɛgɛrɛ. Moribo ɲininka, Moribo ɲininka, Moribo ɲininka, Moribo ɲininka, Zumana ɲininka, Zumana ɲininka, Zumana ɲininka, Zumana ɲininka, Sɛnɛba denkɛ, Ɲamakala filanu, Bamakɔ filanu, ne ko bɛ dugu la ye ala, a y'o ɲininka u ka fɛn fɔ n ye. Mɔgɔ jɛnɛw ɲininka, a fɔ jɛnɛw ɲininka, kasɔrɔ jɛnɛw ɲininka, jila jɛnɛw ɲininka, jango jɛnɛw ɲininka, walawala jɛnɛw ɲininka, masafɛ jɛnɛw ɲininka, kɔtɔngo jɛnɛw ɲininka, walawala jɛnɛw ɲininka, korola jɛnɛw ɲininka, kajirila jɛnɛw ɲininka, irɛmɛkɛ jɛnɛw ɲininka, kɔbanbɛ jɛnɛw ɲininka, a kusa jɛnɛw o y'a ɲininka o ka fɛn fɔ n ye. O bɛ dugu la ɲamakɔrɔ filanu, a y'o ɲininka o ka fɛn fɔ n ye dɛ. Saya tɛ jɔn si to ka fi. Nka san duuru den mana saya kɛ n ma dunuya kɛ. San tan den mana saya kɛ n ma dunuya kɛ. San 20 den mana saya kɛ n ma dunuya kɛ. An ka jɛ ka so, an ka jɛ ka Ala deli, Ala le ye faama de wa. Masa fila tɛ Ala kelen bɔ, ɲamakɔrɔ filanu bɛ su. Bulo. Sako. Cɛji kɛlɛ, jɔnbɛni daga, a ye jɔnkɛ filanu bɔ ma, ɲamakɔrɔ filanu, diɲɛ kɛlen sɔgɔma yɛrɛ ye, jɔnbɛni daga. Jɔnbɛni daga, a ye jɔnkɛ ŋɔnɔmɔjɔ ma, ɲamakɔrɔ filanu, diɲɛ kɛlen jigi ka yɛlɛ ya. Moribo ni Sumana, Sumana ni Moribo, a ye jɔnkɛ ŋɔnɔmɔjɔ fɔ ye. Sɛnɛbaga filanu, ɲamakɔrɔ filanu, diɲɛ kɛlen jigi ka yɛlɛ ya. Jɔnbɛni sababu la. Yanni ka taa yɔrɔ jan, kɔnɔba minɛ yɔrɔ la, jolo caman bɛ bɔ yen. Ni ne ye Kaba Jara ye, Tigabilo Kaba Jara, a ye dasi 5000 de di yan sisan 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 ko i ŋɔni fɔ furakɛli minnu ye nin e t'u dɔn halisa ko mɛ k'a b'a fɛ k'i ka janjo de fɔ u kun a ye juru jansa dasi 5000 ko ka 2000 bila i ka bara kɔnɔ 2000 ko k'o di ne jeli beli ma an denkɛ bɛ yan nɔ Musa Kuyate denkɛ Bili Kuyate ko ka 1000 d'i ma k'i ka janjo kɛ juru kɛ janjo ye. Kaba. Jamana ma ta fila dɔrɔn. Kaba barika. Jigiya kaba. I ka nafolo barika. Alo n bɛ fɛ k'i hakili sigi ne ŋɔni juru ni da ne ka ŋɔni karese. Bari kabini ka n bɛ ŋɔni fɔla fɔlɔ ne ni fila ninnu ka ɲɔgɔn ɲɛ ŋɔni fɔ bara la nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Ni sumana sumana ni ŋɔni fɔ. K'a jɔ bara la ka ŋɔni fɔ a ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Nka diɲɛ bɛɛ ko fila ninnu ma danaya de y'a jɔ n ye ŋɔni fɔ a ye. N'o tɛ ŋɔnisen min filɛ ka bonya n t'a fɔ soma ye soma min ye 1000 ye. N t'a fɔ soma ye soma tanga sɔrɔ. N t'a fɔ soma ye soma min ti layidu dafa. N t'a fɔ soma ye fo n'a sɔrɔ n t'i dɔn dɛ. Filaninw ne tɛ ne juruse bɔ mɔgɔ ye n'a sɔrɔ barika t'i la. Fo n'a sɔrɔ n t'i dɔn. Filaninw ne tɛ ŋɔnisen nin f'i ye n'a sɔrɔ dɛnɛ yɔrɔ dɔ t'i la. Bari ni juruse bɛ fɔ denkɛ ye denkɛ min ye mɔnɛ kasi. Dimi donna denkɛ min na n'a wulila k'i jɔ a sen kan ka fɛn ɲini ka dimi bɔ a yɛrɛ la k'a bɔ a kabila la. Ni juruse bɛ fɔ olu de denkɛw minnu ye dimi bɔ i komi ne y'a tɔgɔ mɛn diɲɛ da n ye danaya sɔrɔ a la diɲɛ bolo ne de bɛ fɛ k'aw lajɛ n'a bɛ yen. Kama ɲamana denw don ɲamanamuso denw wele umu balimamuso sigilen Aja Mariam kɔni ale bɔra Makan ka na. Filaninw. Nin fɔra Gasu Kalilu Berete la bi. A ye ne ɲininka k'a bila ko munna i ye nin ŋɔnisen in bila ne yan. N ko Gasu a ko naamu. Don jan tɛ dɛ. Ne yɛrɛ bɛ yen don min o y'a sɔrɔ n'i ye daraka sɔrɔ tilela ye baara ye. Nka bi i bɛ ka diɲɛ sɔn miliyɔn na. I ye mɔnɛ bɔ i yɛrɛ kun na k'a bɔ i kabila la. N'i kun sera k'i to san 5 ni mɔnɛ tun bɛ sa, n'i kun sera k'i to san 10 i ni mɔnɛ tun bɛ sa, n'i kun sera k'i to san 15 ni mɔnɛ bɛ sa, n'i kun sera k'i to san 20 ni mɔnɛ tun bɛ taa lahara. Ala ye mɔnɛ bɔ i la bi o kama n b'a f'i ye. Bɛɛ tɛ. O don a barika dumuni kabini na nisan na ka dasi 100,000 d'a kan k'a bila yen ko naamu. N bɛ se k'i sɔn. N bɔra yen n taara taa den ni baro den lajɛ Bɛnkɔrɔ Dunbiya. Ne ni ŋɔnisen fɔ ne. N ko n b'a fɔ denkɛ ye denkɛ min ye mɔnɛ kasi a fitinin n'a ye fɛn sɔrɔ ka dimi bɔ a yɛrɛ la k'a bɔ a kabila. N ko Denkɔrɔ bɛ boli don min ni sa bɛ ja k'i to Isa Jire kɔ kalandenya na n'i bɛ wara jɔlen bila kɔ la o don y'a sɔrɔ fɛn min mɔnɛ b'i la fɛntigiya tɛ. Nka bi i bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ mɔbili ni miliyɔn na. Dimi de bɔr'i la. O don a barika Hyundai la Santa Fe k'a di ne kɔnɔ ma ka sɔrɔ dalasi 100,000. A ko Abulaye ne kɔnɔ na ma n bɛ se k'i sɔn. Bari i ye fɛn bonya fɛn min ye kɔrɔlen ko ye. Filaninw filaninw. Ne ka ŋɔni ta n taara Burukina. N y'a fɔ bɛɛ ni bina ye san 25 a bɛ boli mɔbili kɔnɔ miliyɔn 25 a ɲɛnafa de ye miliyɔn 1. A ma jɛ ye jɛman ye fo makasaraw ta cɛ. A ko Segu bulon ne ko naamu, ne wololen san 25 ye ɲinɛ, n bɛ boli mɔbili min kɔnɔ miliyɔn 25, n bɛ fɛrɛ min don ɲinɛ, a fɛrɛ sanna miliyɔn 1, facture filɛ. O ko tɛ dɛ, n'i ye ne kɔni sen fɔ n ye, ne ye baarakɛdenya kɛ yan, ne san 20, n ye wotoro pusi, n wolofa miliyɔn b'a kun, nka n ye wotoro pusi. Ne san 21, n ye ji don wotoronin kɔnɔ k'a feere Bobo yan, k'a sɔrɔ miliyɔn bɛ fa bolo. Bi ne fana bɛ don miliyɔn na, n bɛ miliyɔn kan k'a dun. I ye bɔ min kɛ ka na, n bɛ sɔn miliyɔn na, i segintɔ n bɛ sɔn miliyɔn. A denmisɛnnin fitinin, i kan ka sɔn, bari i ye fɛn fɔ n ye min bɛ miiri jigin kunun kɔnɔ. Filanan a y'a yɔngɔ da, an ka don sumaya kɔnɔ dɔɔnin, n ka kɔni fɔ. Ne cɛ, a dɔgɔra. Fama. Ɲamilimusow tɛ kari baasi t'aw la. An ka ɲamilidenw kari baasi t'aw la. Sulema famadenw kari baasi t'aw la. Moribo ne ye suma. Jɔrɔ tora layifu la. N'a badenkɛ n'a terikɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a n'a kanu kɛ. A ne ɲininka k'a bila yen kɔnɔ, ma bɛ filaninw dɔn, ko filanin jumɛnw? Ko ɲamakɔrɔ filaninw. N ko n y'u tɔgɔ mɛn diɲɛ bɛɛ da, nka Ala ma kita la n'a ma ne f'u ye. A k'u ka di ye wa? N k'u ka di n ye, bari denkɛ yɛrɛ ka di n'a bila ye. Nka Ala ma kita la ni Moribo ni Zumana ka ɲɔgɔn ye. A ko ne bɛ se ka taa ni ye o, ne y'u ka tayɛrɛ ye, n y'u dɔgɔnin ye, n y'u kanu kɛ, nka min da jɛlen don, o de ye Papusuli. N'i ye Papusuli wele k'i mago bɛ ɲamakɔrɔ fila nɔ, i n'o bɛ ɲɔgɔn ye. Lamɔ kan ka to Ala ma jeli jala le wale kira mɛ masa tɛ masa min bɔ jabaro wa ye. Ni Ala kitilen b'a la ko ni Moribo ni fila Zumana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma na ni gɛlɛya. Nka n'i ye don min sɔrɔ, n'i bɛ se ka taa ni ye, a ka di i ka taa ni, n'i ma se ka taa ni ye, an bɛ jira Ala la. Ninnu ye marisangara ta fo ka taa s'a ka saya ma. N'o tɛ malo ma kalo ma. Filaw y'o baro kɛ dugu fɛ, o bɛ kɛ tuma min fana la, o y'a sɔrɔ 3 heures du matin o selen don. O don an ma ɲɔgɔn ye. Sisan n'i ye n jɔ k'a lajɛ, a bɛ ka miirina jigin denmisɛnnin dɔ la ka bɔ Sikaso, son intellectuel. A tɛ jɛnɛya kɛ, a tɛ nkalon tigɛ, a tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ, a tɛ dulɔ min, a tɛ sigariti min, a tɛ dɔrɔgu ta, a tɛ furakisɛ kunu, a tɛ siramugu min, wa a tɛ te min. Bi san kelen walama san 2, o de b'a jɛ san 50, nka a ma deli k'a fɔ fɔlɔ ko Alahu akubar, a t'o ɲɛdɔn. A bɛ faso bulonda sɔn, a bɛ baso bulonda sɔn, a bɛ danko sɔn, a bɛ kɔntɔrɔ sɔn, a bɛ sanɛnɛ sɔn, a bɛ danko sɔn, a bɛ walawala sɔn, a bɛ tigiɲɛso sɔn, a bɛ ji sɔn, a bɛ sɔto sɔn, a bɛ jalato sɔn. I b'o dɔn wa? Safiyatu den ni Mamutu den, Lasina badenkɛ ni Sɔrɔma ni badenkɛ, Musa badenkɛ ni Bama badenkɛ, Filanu fakɛ barika ɲɛ, sogo nunkɔrɔ sima, Usumani Konatɛ barika ɲɛ, Safo Jalola kalanden barika. Ee, cɛminɛ ma taa filanu. Bi somaya kɛra a kuma ye. Filanu, i tɛ mɔgɔ min dɔn, o tɛ fɔ ka bɔ i bolo. Seliba faama ka filanu kan b'aw ma, Seliba denw kan b'aw ma. Ɲamakɔrɔ filanu ne kan b'aw ma, Zumana ni Moribo ne kan b'aw ma. Ala ka kita la ne n'aw ka ɲɔgɔn ye sibiri ka dugu jɛ dimanche la. Umaru badenw kari baasi t'aw la. Aja badenw kari baasi t'aw la. Ɲamakɔrɔ kunjɛma tulu kɛlɛtigi tɛmɛnen kɔ bolo bɛ si mɛlɛkɛ ne minnu na ɲamakɔrɔ. Salifu togola binnen kɔ bolo bɛ si mɛlɛkɛ ne minnu na soma ɲamakɔrɔ. M'a fɔ soma tɛ yen dɛ, nka diɲɛ bɛɛ bɛ kule la ni mɛlɛkɛ ne minnu ye. Moribo tɛ sumana ni su. Fulanu fulanu ne bɔra an kɔni nin fa ɲɛna a ka amilajigi joona teresa sɛmɛnko tile kelen soma ne bɛ kɔlɔlɔ ma siɲɛ saba ka zɔn 70,000 siɲɛ kelen ka zɔn dugukolo la ka somuso di yan ko n ka taa di n ka sokɛ k'a ka k'a furumuso de. Fulanu ne ninnu bɛ. Bɔlɔ bi sutalu nana dolo awsari dimina a ko segu filɛ nin mun na biga wɛrɛ y'a jasa bi mɔbili la k'a di ma larabi su ani tora mado ɲɛnama n b'a jasa arabukati la k'a di nka n'ala san wɛrɛ jira n na jigiya bulon ka festival n'i jɔra kɛnɛ kan min fa ni n ba jasa parado la k'o di ma filaninw ne bɛ fɛ k'aw dɔn filaninw n ye dara aw kan nka n m'aw dɔn n bɛ fɛ k'aw dɔn Mamadu ka jigiya barika Baya den jigi barika Mamadu Sangare ka jigiya barika filanin i bɛ dɔ wele yɛrɛ i t'o ye n'aw yera Sɛki Umaru Tɛnbeli badenw n'aw yera Kɔnɛfɔ Seguba kanukɛw n'aw yera Mamadu Sangare jigiw n'aw yera ni kɔni fɔ ye n bɛ dɔ de fɔ a ye n'o tɛ n t'aw dɔn a lakali da tɛ n bolo fo ni n ye nkalon da aw la wa n bɛ fɛ ka n kɔni fɔ ka sa k'a sɔrɔ n ma nkalon da dɔnnibaga la. Ka fɔ n ko dɔnfɛn de ye Papisi wele. Sa Majesté le roi du 2020. Famata Fali denkɛ. Papisi baro caman ne bolo. Filaninw laturu so 16 jinɛ so segin mɔgɔ so segin a tɛrɛni ciba ka ca nka a dɔnba man ca. So fɔlɔ Jakite Fɔnba n'a fɔra ko Jakite Fɔnba a bɛ miirilajigin bana dugu jumɛn na Jibabugu ni Jibabugu fɔra a bɛ miirilajigin Burubilen na k'o denkɛ Musa wele a filɛ Segu sira la Ɲamana. Moribo mɔden barika ɲɛ Jakite Musa baro cɛbɔla kɔnɔ ka segu ni ye duguya wele jaladen ka segu ni ye duguya wele segu na ko dɔgɔkɛ ka segu ni ye duguya wele bɛlɛtigi barika laburutigi barika jiritigi barika gwasadumatigi barika a fajala denkɛ babilen denkɛ ni wulila dɔrɔn so 16 so fɔlɔ seju o so fɔlɔ min kɛ a bɛra kuru duuru ye u ko dɔw ko jinɛ don dɔw ko mɔgɔ don dɔw ko fiɲɛ don dɔw ko tasuma don dɔw ko mɔgɔ don ko tɛmɛnen don an bɛ waati min na ko dɔ walama ko nata don o dɔnbaa man ca nka bɛɛ kɛra soma ye Moribo ni Zumana ka turu so filanan o ye Adama ye kuru wolonwula mun y'a kɛ kuru wolonwula ye cɛ don wa muso don bɔgɔ don wa fiɲɛ don tasuma don jinɛ don wa mɔgɔninfin don mun y'a bila a gɛrɛjɛgɛ ye o dɔnbaa man ca nka bɛɛ ko ye laturu masa ye. An tɛ bamanan den kisima wele nin yɔrɔ la. An tɛ bamanan den kisima wele. Kisima baro diyara n na. An ka taa so sabanan na. Dɔ ko Madi, dɔ ko Mɛlɛju. Kuru duuru don. Mun y'a kɛ kuru duuru ye? U ko Baduso den don, mun y'a kɛ Badu ye? Ko tɛmɛnen don, an bɛ waati min na don walama a bɛ ko nataw kofɔ an ye. Nin question saba de bɛ n bolo k'a d'aw ma. N'Ala ye fɔli tɛmɛ, n bɛ fɛ ka taa jaabi kɔ so. N'a sɔrɔ a ka dɔn sera a ma. N'a ka dɔn sera a ma, n bɛ fɛ a ka n kalan. N'i ye tiɲɛ sɔrɔ a la, n'an tɔgɔma n'o ye, k'o k'a tɔgɔma n'a ye. Filaniw, ne bɛ taa mun fɔ diɲɛ? Ne bɛ taa mun fɔ diɲɛ? Ko ni filaniw ye ɲɔgɔn ye. An tɛ taa Burukina, an ka worotara fulakɛ wele Fusenu Siribe barika ɲɛ Musa den ni Kajaden koya ye. Sira cɛmuna ma taa filanu namaya kɛlɛ bibiri jɛmu. Nka ne ma kɔni ne bɛ ne ma dɔwɛrɛ sɔrɔ a la bagan ka ya fa kɔrɔ bɛ bagan mɔgɔkɔrɔba denkɛ ne na wa fa kɔrɔ lajɛ Kante. Ne fa ko kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ, n ko fa ko a ko na ma, n ko ne na bɛ ka nin dɔn. Mayama den, ne na min dɔn. Debi den, ne na min dɔn. Korotumu den, ne na bɛ ka nin dɔn yɔrɔ la. O don a ye daga taa kungo kɔnɔ ka farakuru bilenman ta ka kelen fara bɔ so ka ne sɔrɔ numukuru ni kelen pewu ka dalasi 70,000 di yan ko n ka segin so. Duwa cɛkura de ye mɛmini a filɛ sarankɔrɔba duwa kojugu a kojugu baro diyara n na dɛ. A ka dugukolo di ne kɔnɔ n'o ma ka sɔrɔ dalasi 30,000 ko tɔgɔ sɔngɔ filanu. Ne bɛ fɛ ka dɔyɔrɔ dɔ la, ne bɛ taa mun fɔ diɲɛ ye? N bɛ taa mun fɔ diɲɛ ye? Ko a tɛ fadi ka nin su. Ne bɔra yan taara Jijɛni, n ye Sɛki Sidati Kante wele, ale k'a fɔ ne kɔnɔ numu k'a bila i sɛbɛn min bila Jijɛni, n ye Jijɛni jansa katikati la k'a d'i ma yɛrɛ dɔɔni ka dalasi 40,000 di ne ma ko isansi sɔngɔ don ka sɔrɔ ani mangosi den kelen. Ne ma fɛ ka filanu ɲininka ye, ne bɛ taa mun lakale diɲɛ ye? Ne bɛ fɛ ka filanu dɔn. Fɔnba. N'o tɛ ne sera nin Jakaja Watara bɛ nin bugu nin tigi bɛ balo la Jakaja Watara. Ɛɛ Bilo, yanni filaninw ka kuma fɔlɔ, sijɛ ta ye u bɛ min don sijɛ da k'o lase, mɛ anw bɛ u tanu. Sijɛ tɛ jeli ye dɛ, ale b'u ka kuma de lase. O ye sira kɔrɔ ye depuis u fa ka waati. Mɛ n bɛna fɛn dɔ de f'i ye: kumatɔ tɛ se ka misi biri, a bɛ se ka nɔnɔ bɔn dɛ. Awɔ, Bilo, hey, maaw, ne bɛ se ko la, a ma se ala kale ma. N'i y'a kɛ diɲɛ b'a ye. Bamakɔ yan, bɛɛ dɔnnen don, mɛ bɛɛ sugu fɔ man ɲi. Ninnu bɛ se ko dɔ la. Den min kora son kɔnɔ ani min kora worobinɛ la, olu jɛcogo tɛ kelen ye dɛ. I sera bana yɛrɛ wolodenw de ma, nin minnu wolola la ka tila k'a k'a ye. Bulo, denjugu ta kan ye ko n'i wolola sa la k'i b'a siri cɛ la, nkalon don dɛ. N'a y'i k'i b'a foni ka fili diɲɛ kan, o tɛ ala deli sa wolo la. I sera fɛ fila kamalen minnu man nin ye, den bɛ taa fa kɔ ye, mɛ ninnu kɛra u fa kɔ ye. Tuma min n'u sara, sijɛ du bɛ tila de k'a feere k'a ci denw ni ɲɔgɔn cɛ, mɛ ninnu fa dayalen, u ye so ci k'a jɔ k'u ba bila a kɔnɔ de. I b'a ye, muso caman b'a fɔ, mɔgɔ bɛ ka kuma dɔ fɔ ko dɔnni ɲuman dɔgɔyara, nkalon don dɛ. Muso ɲuman de bɛ ka dɔgɔya. N'o tɛ, fɔlɔ ni den cɛmanninw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la, walayi bilayi, denkɛw bɛ t'u sara u baw de la ko ma an bɛ taa. kɛlɛkɛyɔrɔ la. Walayi, ne y'o taamasiyɛn ye ninnu na sisan. A caman bɛ kɛ ɲɛna, hali n'i taara woro di ninnu ma u ka so, u bɛ t'u sara u ba de la fɔlɔ. N'u ba ko aw kana taa nin fɔli yɔrɔ, u tɛ taa. Fɔnba. Aw y'a ye fɔlɔ, musow tun b'a kɛ ten de. Denkɛ bɛ t'u sara u ba la ko ma n bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ. Muso b'a fɔ a denkɛ ko n den, taa n'a sɔrɔ depuis ne furuli fa ma, ne ne delila k'i fa janfa don kelen, i ka taa, i ka to kɛlɛkɛyɔrɔ la. Mais ni ne ma deli k'i fa janfa, n'i bɔra yen, i kana segin fiyewu. Walayi, ni muso caman y'o fɔ Bamakɔ bi, Jakarta b'a den faga. Ayi, a tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ sɔrɔ, walima sotarama dɔ b'a faga sira la. Kuma tɛ caya, sijɛ bolo falen don. N bɛ kɔrɔfɔ in surunya ka micro di sijɛ ma. Namo. Beli o ni ɲɛji bɔtɔ ye, ɲɛji bɔtɔla man farin, mais fɛn min ka jugu, o de ye ɲɛji labɔ. Abilayi b'a fɔlɔ Segu. Abilayi, ni dɔnnibaga ye o bɛ k'a yɛrɛ fɔ, a bɛ ka tila k'a ka dɔnni fɔ, o fila dɔ la kelen bɛ nkalon na, o tiɲɛ tɛ wa. N'i yɛlɛnna, n'i sera sanfɛ, i b'i jɔ ka tɔw makɔnɔ, walima i bɛ jigin, n'u yɛlɛtɔ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. O de kama ninnu ti kuma nka u b'a fɔ ten nansarakan na ko laissons le succès parler. A to i kɛwale k'i jira, u yɔrɔ dɔnna o de la. O dasi 3000 ka sɔrɔ k'a di arajo so mɔgɔw ma, o dasi 3000 ka sɔrɔ k'a di média mɔgɔw ma. Ele ko. O dasi 5000, o ka sɔrɔ ka o di Salifu yɛrɛ ma, a ka den bara mun ni o ye. Fɔnba. Ko dasi 3000, o ka sɔrɔ ka o di jigiya bulon mɔgɔw ma. Ele ko. Média ta. Basi dasi 3000 filɛ nin ye, jeliw ko o ye aw ta ye. Ɔhɔ, jigiya bulon, caméraman, arajo so mɔgɔw, Salifu ka 5000 ni Moribo ni Zumana, olu nakan ye. O kumana k'i ko i y'a min ɲininkali kɛ, n'i sera yen, ni jaabi min bɔr'o la, i b'o kɛ barokɛta ye. N'i y'a ye u bɛ a ɲini nin yɔrɔ in na ka sira ɲini, sini bibuli kɔɲɔ bɛ an yɛrɛ ka so ye Ɲamakɔrɔ ye. O sababu de la i sira ɲini ɲɔnɛ, u nana m'o sɔrɔ yan. O kun b'u sigi f'a bɛɛ ka baw ɲɛna ka hakɛto ɲini fana k'a da o kan. Ni délégation maaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'aw bɛɛ ni ko aw dansogo, hakɛto bɛ a kan. Bulo bamakɔlen miiri ye filaniw jansa tɛrɛ min na, ka tɛmɛli jansa n'a ye, ka bɛnkɛ jansa yaku, a tɛrɛ filɛ nin ye ko k'a minɛ ko k'a tigi ma.